Foli ni waleɲumandɔn boy Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye avril kalo tile fɔlɔ ye san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waatiw selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni ye taji ye ale de kɔni b'a la ka gɛlɛya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni moyen n'o y'an kɔni kɛlɛ ye o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabagaw ye dɔ fara taji sɔngɔ kan an ka jamana kɔnɔna na jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw de kɔni bɛ yen ko olu b'a la ka dɔ fara taji sɔngɔ kan min tɛ gouvernement ka fɔli ye an ka jamana kɔnɔna na min senfɛ direction générale du commerce et de la concurrence ni o ye DGCC ye olu ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni i kɔni minɛla k'a sɔrɔ i b'a la ka dɔ de fara taji sɔngɔ kan min tɛ gouvernement kɔni ka fɔli ye ko i ni ɲangi min ka kan ko o bɛ da i kan. An bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni ye Kayi ni Jema siraba ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tiɲɛnen don kosɛbɛ ko sabula fɛn min kɔni ye mobilibaw ye ko olu b'a la ka tiɲɛ ka jɔ siraw sanfɛ wa a bɛ wagati damadɔ bɔ jatigɛ wale tigilamaw ye bingani wale ta ka minnu kɔni sɛgɛrɛ sirabaw sanfɛla la olu mobiliw fana tiɲɛnen don ka jɔ siraw kan ni o bɛ ka kɛ gɛlɛya ye bolimafɛn bolila minnu bɛ taa ni ka segin la ni sira kofɔlen ninnu kan o de hukumu kɔnɔna na u b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u bɛ se ka siraba ninnu dilan cogo min na walasa a kana kɛ degun ye sɔrɔko la an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Gawo ni Burɛ marabolo kɔnɔna na tɔntibi lamini na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko marifatigi 2 ko olu de kɔni ye bingani wale ta ka camion 2 ale ni mobili dɔ sɛgɛrɛ tɛnɛndon marisi kalo tile 30 san 2026 fɛn min kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko u nana moto de la min senfɛ u kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen o bana ni o bɛ Gawo kɛnɛyaso la wa u kɛra sababu ye ka taa ni mɔgɔw bolo fɛn minɛ nafama caman ye fo ka taa se wariw olu kɔni ma an ka lakana finitigilakaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka taa tugu ni bingani walikɛla ninnu bɛɛ la cogo min na. Musabugukaw kɔni bɛ Kamanagan ka sabu kɛ ko espace public dɔ de kɔni tun bɛ yen ko u bɛ taxi jɔ a yɔrɔ la ko o yɔrɔ kɔni minɛna fɛn min kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen ye an bɛ wagati min na iko sisan ale kɔni lamininen don ni kogow de kɔni ye k'a datugu ni finitigilakaw kɔni kelen don ka a yɔrɔ kɔlɔsi walasa mɔgɔw kana se ka don ni yɔrɔ kofɔlen na tuguni ka taa taxi jɔ a yɔrɔ la fɛn min kɔni ye musabugukaw ye u b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka kuma fɔ u ye u bɛ kuma min faamuya yaasa u bɛ se k'a dɔn cogo min na ni nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ye jamana ta ye walima ni o y'a sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ye maa dɔw de kɔni ta ye. Kabini dɔ de kɔni farala taji sɔngɔ kan an ka jamana kɔnɔna na bolimafɛn minnu bɛ yen ni u bɛ mɔgɔw ta ka se ni u ye u seyɔrɔ la olu de b'a la ka caman fara u ka pasew olu sɔngɔ kan n'a y'a ta ka lajɛ tajiw kɔni sɔngɔ ma se min ma pasew de kɔni sɔngɔ bɛ ka caya ka tɛmɛ olu kan misaliya la Bamakɔ ni Sikaso cɛ o pase tun ye 1200 ye compagnie de transport dɔw kɔni bɛ yen olu b'a la k'a kɛ 1800 de ye an bɛ wagati min na iko sisan. An bɛ taa fɛ divers kunnafoniyaw la muso dɔw kɔni ye bingani wale ta ka a furucɛ sɛgɛrɛ Sebenin kɔrɔ ko sabula ko a bɔra a kalama ko fɛn min kɔni ye a cɛ ye ko o b'a la ka a janfa ni muso wɛrɛ de kɔni ye ni a ye bingani wale de kɔni ta ka a cɛ sɛgɛrɛ k'a dalen to sunɔgɔ la an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni ye cɛ kofɔlen ye ale kɔni bɛ kɛnɛyaso la wa a bananen don kosɛbɛ nka fɛn min kɔni ye nin muso kofɔlen ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔfɛ k'a y'a laɲini k'a fɔ ko a bɛ a yɛrɛ faga ni sigida mɔgɔw kɔni bɔra ka maramafɛn minɛ a la yaasa a kana se ka dankari kɛ a yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya la. Halisa an bɛ to fɛ divers kunnafoniyaw la Bangɔni na muso dɔw kɔni fana kɛra sababu ye ka tuluji kalama de kɔni bɔn a furucɛ kan ko sabula ko fɛn min kɔni ye furucɛ in ye ko a y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ muso filanan o de fara ale kan ni a kɛra sababu ye ka tuluji kalama kɔni bɔ cɛ in kan an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min kɔni ye cɛ kofɔlen ye ale bɛ kɛnɛyaso la nka jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye keleya jugu ye ko o de kɔni b'a la ka wara ka taa fɛ an ka jamana kɔnɔna na. Hali bi fɛn min kɔni ye tasuma ye ale de kɔni b'a la ka cɛnni kɛ hali bi an ka jamana kɔnɔna na kunun marisi kalo tile 30 san 2026 gazi feere yɔrɔ dɔ ale de kɔni jenina Ɲamakɔrɔ quartier kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔw bolo fɛn minɛ nafama caman olu tiɲɛ fɛn min kɔni ye ni
fɛn kɔni ye ni gazi feereyɔrɔ in gérant ye tasuma de kɔni donna ale la an bɛ wagati min na i ko sisan ale bɛ kɛnɛyaso la protection civile mɔgɔw kɔni ye u sen fa ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa u bɛ se ka dɔ bɔ nin tasuma kasara in na cogo min na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Nigeria jamana kɔnɔna na bingani wale dɔ kɔni kɛra sababu ye ka maa 30 olu bɔnɛ u ni na Nigeria communauté universitaire la ni wale ninnu kɔni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko wagati dɔw la ko sɛnɛkɛla dɔw ani bangangɛnna dɔw de kɔni bɛ bingani wale ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ fo fagali kɔni bɛ bɔ a la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na kunnafoniya jɔnjɔn ale kɔni ma sɔrɔ a ko la an bɛ wagati min na i ko sisan. Ka sanga ni Moyen-Orient kɛlɛ min kɔni bɛ sen na hali bi Iran jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin no Iran jamana kɔkanko ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye kunnafoniya dɔ cari bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kunnafoniya mun na a b'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Israel jamana ye ko ale de kɔni ye bombardement ta k'a ɲɛsin Iran fura dilan yɔrɔ olu ma ni o kɛra sababu ye Iran jamana ye kunnafoniya cari k'a jira k'a fɔ ko u kɔni tɛna to tasarabari ye k'a ɲɛsin Israel jamana ma an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye Israel jamana ale kɔni ma bɔ ka kunnafoniya jɔnjɔn di k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma ni bombardement in kɔni kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana ma. An bɛ taa Rusi jamana kɔnɔna na fɛn kɔni ye Rusi finitigilakaw ye olu ka sanfɛ pankuru dɔ de kɔni bɔra ka bin ni o kɛra sababu ye ka dankari kɛ Rusi finitigilaka mɔgɔ 29 olu ka ɲɛnamaya la tɛnɛ don ni o bɛnna marisi kalo tile 30 ma san 2026. An ka bi kunnafoniyaw datuguni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye farafinya jamana tan ye olu de kɔni qualifiera ka taa coupe du monde 2026 tolanciw la ni o jamana ninnu kɔni bɛ tali kɛ Algérie, Cap-Vert, RDC Congo, Égypte, Ghana, Côte d'Ivoire, Maroc, Sénégal, Sud-Afrique fo ka taa se Tunisie ma ni o tolanci ninnu kɔni bɛna taa Amérique ani Mexique ni o tolanci ninnu kɔni bɛna kɛ Amérique ale ni Mexique jamana kan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati in na aw k'an bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na.